Salam alaikum. Babela jelinfo. Mi video inke kabla. Anana laje kofe. Boraka nouvelle do soro e réseau ka 600. Nouvelle jukute. Parce que jela tige fin do di beni ka domaine do bebe flika dai konota kan moko shite sharia sanfɛ surtout Mali sharia bi yɔrɔ min na bi moko shita sanfɛ surtout Mali sharia moko shite Mali sharia sanfɛ an kun bi ala deli min na o y'an ka sharia bonyani ye parce que jamana si tɛ kɛ jamana ba ye k'a sɔrɔ o jamanadenw t'o jamana sharia bonye an b'an ka justice fo an b'an ka justice fo dan tɛ foli min na an b'an ka kiiri tigilamɔgɔw fo dan tɛ foli min na nya mɛ k'an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ interpellelen don awɔ faso ko la an bɛɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ faso ko la an bɛɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ o ye jɔnni ye Bad les Maliens a ka page tɔgɔ ye ko info du jour ne yɛrɛ b'a lamɛn kosɛbɛ k'a interpellelen don an kɔni n'i bi kɛlɛ la i ka faso nɔfɛ i b'i sigi n'a bɛɛ ye dɛ awɔ n'i bi kɛlɛ la faso nɔfɛ i bi faso ko kɛlɛ la i b'i sigi n'a bɛɛ ye b'i sigi n'a bɛɛ ye Thomas Sankara ni faso ko tɛ sisan kun b'a sɔrɔ balo la Kadhafi ni faso ko tɛ sisan kun b'a sɔrɔ balo la donc ni mɔgɔ bi kɛlɛ la faso nɔfɛtɔ kɛlɛ la i b'i sigi n'a bɛɛ ye surtout an bi yɔrɔ min na i ko bi anw maliyɛnw de kule bɔ n ko fanga k'a ka baara kɛ fanga k'a ka baara kɛ fanga k'a ka baara kɛ wa an dalen b'an ka fanga la dɛ ah oui an dalen b'an ka kiiri la dɛ ah oui an dalen b'an ka kiiri la an b'an ka kiiri tigilamɔgɔw fo an b'u kɔ voilà ne yɛrɛ kuma ko 12 an k'an ka faso bi a sariya bi bonya o ye wajibi de voilà parce que ni sariya ma bonya dugu o dugu la o tɛ kɛ dugu ɲɛnama ye awɔ hali ni mɔgɔ m'a fɔ a ye ko sariya bi bonya Ameriki yan a kɔni ye président Kuturu ye bolo la ka taa si kaso la a y'o kɔni mɛn o yala fitini awɔ o yala fitini ne bi fɛ an ka jamana sariya ka kɛ yan ta ɲɔgɔnna ye wallahi billahi hali n'a bɛ ne yɛrɛ kun kan ne bi fɛ an ka jamana sariya a ka kɛ yan ta ɲɔgɔnna ye mɔgɔ tɛ se ka toli jɔyɔrɔ ka saya jɔ voilà n'i ko i b'i faso fɛ tu t'apprêtes à tout n'i k'i b'i faso fɛ i b'i jɛ n'a bɛɛ ye n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ ka ku i la donc o hukumu kɔnɔna na an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen Bad les Maliens n bɛ segin a kan tuguni k'u y'a interpellé awɔ hali mɔgɔ min tɛ Bad les Maliens ni fanga mɔgɔ jɔr'i la i bɛ taa jaabi wajibi de awɔ i bɛ taa jaabi wajibi de mais ne b'a ɲini an ka faso tigila an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ an ka sariya tigilamɔgɔw fɛ a kana ɲinɛ dɛ ko dɔ bɛ yen a kana ɲinɛ o kɔ ne bɛna hakili jigin o yɔrɔnin na a kana ɲinɛ k'a juguw kɛlen bɛ ka wari di ka a ka tiɲɛw kɛ nkalon ye a kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ a kana ɲinɛ ko faransi ni l'OTAN k'u ka mɔgɔw bɛ u b'u sara kalo o kalo u b'u sara sanga ni waati bɛɛ pour que ka aw dénigrer pour que ka aw ka tiɲɛw kɛ nkalon ye pour que ka nkalon jugu da aw la
akana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ. Donc an minnu bɛ bɔ k'an b'a kuma fɔ ka tiɲɛ lan kɛnɛmaya ba de y'o mɔgɔ dɔ ye. Wajibi an tɛ se ka tile kuma kɔnɔ kuma bɛɛ an bɛ don gasiw la. An bɛ to ka don an ka sariya gasi la, o ye wajibi ye. Mais dusu ni faso kanu de b'an bila la. Dusu ani faso kanu o de bɛ an bila la. An b'o yafa ɲini fɛ an ka sariya tigilamɔgɔw fɛ. An b'o yafa ɲini k'an ka sariya tigilamɔgɔw fɛ. A kana ɲinɛ miniti kelen ko français wari min don aw denigreli la k'aw ka tiɲɛ kɛ nkalon ye. K'a di mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔ kan, minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ ka baara cɛjugu kɛ. Wallahi a kana ɲinɛ olu kɔ dɛ, an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na. Wallahi bilahi an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na an faso nɔfɛ. An n'olu de bɛ ɲɔgɔn na. Bien vrai que an tɛ sara, wari tɛ d'an ma faso kanu. Mɔgɔ tɛ se ka k'i faso fɛ, i faso baara la k'i ka sara o la. Faso kanu de b'an bila la. Donc n'an donna a gasi la, wallahi, c'est-à-dire dusukasi min banna ani nkalon min talen bɛ k'an ka faso sɛgɛrɛ, k'an ka fanga sɛgɛrɛ, k'an ka sariya sɛgɛrɛ, o de b'an bila kuma la. O de b'a to kuma bɛ porokoto an da. Donc ne b'a ɲini a fɛ, badi les Maliens, an mago b'a la kɛlɛ kɔnɔ dɛ. An mago bɛ ba de la dɛ, an mago bɛ ba de la. An mago bɛ ba de la kɛlɛ kɔnɔ. Wallahi bilahi an mago yɛrɛ de b'a la. Ne kɔni t'a dɔn a y'a interpeller kun min na. Mais ne kɔni bi nin yɔrɔ fɔ a ye k'a jira a la k'a fɔ anw bi kɛlɛ dɔ de la. O de kosɔn ne bɛ to k'a fɔ n ko vidéo man n'o réseau kan, n ko nous sommes l'armée rouge. Wallahi bilahi. Communication foyi man gɛlɛn n'a ye. Supposons anw bɛɛ kun k'an da de. Supposons anw bɛɛ k'an da de. Ka nkalon to yen a ka boli. Sisan tun b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na an tɛ yen. Ayi. Sisan b'a sɔrɔ an tɛ yen. Jɔyɔrɔ b'an na dɛ. Wallahi bilahi jɔyɔrɔba de b'an na. Jɔyɔrɔ b'an na dɛ. Parce que mɔgɔw bɛ yen u b'a dɔn n'an ye min bɔ an da kɔnɔ o ye tiɲɛ ye. Mɔgɔw bɛ yen u b'a dɔn n'an ye min bɔ an da kɔnɔ o de ye sira ye. Donc bamananw ko n'i y'a mɛn i tɔgɔ ye Donibata ko ɲuman ɲuman de b'i la. Voilà, ɲuman ɲuman de b'i la. N'i y'a mɛn i ɲana Donibata la tɛ ɲuman ɲuman de b'i la. Wa anw y'an ka sɔrɔdasiw ɲumanbaw ye dɛ. Anw de bɛ k'u ɲu, anw de bɛ k'u jukɔrɔma tintin. Donc ne b'a ɲini a fɛ Badi place tɛ a ka interpeller wajibi. Bɛɛ bɛ interpeller parce que kuma la i tɛ se ka kɛ k'i bɛ kuma k'i tɛ don fili la. I bɛ se ka kɛ k'i tɛ kuma k'i tɛ fɔbali fɔ. C'est-à-dire ko dɔw bɛ kɛ foyi tɛ jigin i kunna k'i bolo fila da i kunna ka kule kɔ. Wallahi bilahi. Ko dɔw bɛ kɛ an ka dirigeants na foyi tɛ jigin i kɔnɔ i k'i bolo fila da i kun ka kule. O de bɛ lafiya. Mais an tɛ se ka kule. N'anw kulela minnu ɲɛ b'a anw na olu fana jigila bɛ tigɛ. Mais colère ye min ye kuma sen fɛ. Ala dusukun tɛ se ka kuru komi kunbere kuru. Voilà, a ko an kana masa nɛni kɛ an y'o dabila an t'o kɛ tuguni. Voilà, an t'o kɛ tuguni. A k'an kana nɛni cɛjugu fɔ an t'o kɛ tuguni. Mais a y'an fɛnɛ ka douleur yɔrɔ lajɛ. A y'an ka douleur yɔrɔ lajɛ. A y'an ka douleur yɔrɔ lajɛ. Ni mɔgɔ y'i faso kanu. C'est-à-dire ala a man ɲi. A bɛnnen ni ala cɛ. N bɛ se ka fɔ a ka ɲi. Faso kanu ka ɲi. Ne yɛrɛ kɔni ma mɔgɔ fɔ ne salita degré. N bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye n ma. Wallahi bilahi ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye ne ma. Aya donc ne kɔni b'a ɲini an fɛ. An ka procureur min b'anw kunna n'o ye cybercriminalité procureur ye. N b'a ɲini fɛ ni Badi ye fili min kɛ a ka yafa ɲini.
n'a ye fili minnu kɛ kangari ka d'a ye kangari gɛlɛn ka d'a ye mais n b'a ɲini a fɛ an mago bɛ badila kɛlɛ kɔnɔ dɛ an mago b'a la awɔ an mago b'a la kuma la fili tɛ ban dɛ an b'o yafa ɲini k'a fɛ k'o hakɛto ɲini k'a fɛ k'o yafa ɲini k'a fɛ k'o hakɛto ɲini k'a fɛ si possible ka to ka fɛn ninnu sɛbɛn k'a di an ma an kan ka dan yɔrɔ minnu na ka to k'u sɛbɛn ka di an ma a sariya minnu bɛ ta ka to k'u sɛbɛn ka di an ma an k'u kalan ka to k'u publier a ka page kan information k'u publier page ninnu kan pour que an kana don a gasi la donc ne kɔni ne b'o jɛ de ɲini a fɛ b'o jɛ ɲini a fɛ ka tila ka segin kuma kan tuguni a kana ɲinɛ dɛ a kana ɲinɛ dɛ ko France bi ka des millions dɔ m'a fɔ donc ko 200 millions de euros k'o dira dɔnkilidala ma dɔnkilidala min bɔra ka aw buruja sisan a ka dɔnkili kɔnɔna na mais ne b'a dɔn hali ni 200 millions ma d'a ma 200 millions ma d'a ma dɔ dira ma olu ɲɔgɔnna caman olu fatɔ min bɛ yan a fɔra ko 80 millions dir'u ma u mɔgɔ fila ma tile kelen ni fila dɔrɔn u tilala ka yɛlɛma ka aw nɛni ka diɲɛ kuma jugu bɛɛ fɔ aw ma an m'o dɔ kɛ an tɛ n'o kɛ an t'o kɛ n'a sɔrɔ wari b'anw san k'an bila an faso la sisan kun b'a sɔrɔ o kɛra mais wari t'anw san k'an bila an faso la anw b'an faso kɔ n'an donna fili min na an b'o yafa ɲini k'a fɛ a ka yafa an ma ala ni kira kama a kana ɲinɛ dɛ k'a juguw bɛ yen u bɛ k'u ka mɔgɔw sara k'a ka tiɲɛ kɛ nkalon ye u ni de bɛnnen b'a ma u bolola nafolo de bɛnnen b'a ma anw de b'a n'olu cɛ wallahi an b'a n'u cɛ an b'a n'u cɛ dɛ an b'a ni yɔrɔba de cɛ anw kumanikɛla ninnu anw b'a ni koba de cɛ a bɛnnen ni ala cɛ an b'a ni koba cɛ k'a ka tiɲɛw kɛ nkalon ye ka nkalon ta k'a da a la kolo kan ka nkalon ta k'a da armée la k'a ka tiɲɛw kɛ nkalon ye hali sisan ko o kɛlen bɛ ko Nations Unies ko ka taa IBE ko ka taa enquête kɛ IBE kan ko pour k'a bɛ ka a ka jamanadenw fa awɔ terroriste de IBE ka jamanadenw ye terroriste minnu bɛ ka taa IBE ka sɔrɔdasiw fa dɛ ko mun na ko IBE ye terroriste faga donc o kuma bɛnnen bɛ anw de da kɔnɔ anw de bɛ se ka kɛlɛ kɛ réseau kan voilà anw de b'a kɛlɛ kɛ réseau kan u bɛ fara an na hali ala kama tɛ donc a y'a lajɛ a ka yɔrɔnin bila an ɲɛ comment dire misigɛnna kana jɔn aya birimisi fɛnɛ a lankolon kana to an ka kɛ ten a ye yɔrɔ dɔw bila an ɲɛ an b'a deli ala ni kira kama a y'a ɲɛ tugu yɔrɔ dɔw kan an ɲɛ pour que an fɛnɛ bɛ se ka lafiya an ka communication kɔnɔna na nin guerre in ye guerre de la communication de ye nin guerre in ye guerre de la communication de ye n'i y'a ye tubabu kamana ganaw ma se k'u ka laɲini sɔrɔ fiyewu foyi tɛ réseaux sociaux in kɔ an minnu b'a ka so ni tile a tɛ komi ko kuma ka d'an ye ne min filɛ nin ye kuma dɔ n bɛ kuma fo n yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma digira n na a bɛ ne ni ala cɛ bi b'o la an ɲɛ tɛ volume jiginni na n bɛ kuma dɔ fo n yɛrɛ b'a dɔn ko kuma digira n na mais n tɛ se ka n da de wallahi bilahi n tɛ se ka n da de n'i ye n da de u b'a ka tiɲɛ kɛ nkalon ye diɲɛ bɛɛ ɲɛna u b'a ka tiɲɛ kɛ nkalon ye diɲɛ bɛɛ ɲɛna i bɛ filɛ nin i bɛ ni cɛ tɛ ɲɔgɔn na ni muso tɛ ɲɔgɔn na ni terroriste de bɛ ɲɛna parce que i bɛ ka kuma min fɔ a man d'u ye awɔ mais Mali ye Nations Unies ka France convoqué devant la Nations Unies Mali de ye France convoqué devant la Nations Unies ko France bi ka fɛn di terroriste ma marifa di terroriste ma ko ka taa an ka population faga hali sini u ma France wele hali sini u ma France wele hali sini u ma France wele o tɛmɛnen kɔfɛ an ka général ka kuma kunna sini u bɛ wari di minnu ma ka minnu san k'u bila an na olu ma bɔ k'a fɔ ko mun na ko général ye kuma fɔ ok anw de ko général y'a fɔ a y'a jɛ sabu ka d'a kan u ka président u ka fɛnw bɔra
u ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw bɔra k'u sigi u ka télé nationaliw la k'a fɔ de ko n'u man ka président faga ko foyi man ɲi ko n'u ma Burkina président faga ko foyi man ɲi ko n'u ma IBE faga ko foyi man ɲi mais minnu filɛ k'a fɔ k'an ka cɛkɔrɔba ko ka cogoya ɲini worodugu cɛkɔrɔba kafiri la ko mina k'o kuma k'o fɔ ça pour vous dire que u bɛ ka dɔw sara olu bɛ ka wari minɛ k'u faso kɛlɛ ka d'u ma k'u kan nkalon kɛ tiɲɛ ye mais anw minnu bɛ ka an faso défend ala kama lilayi warasuli a y'anw encourager a y'anw encourager n b'a dɔn ani sariya tɛ kelen ye dɛ awɔ ani sariya tɛ kelen ye mɔgɔ caman minɛna par exemple Abdou Niang filɛ nin Abdou Niang taara kaso la siɲɛ hakɛ min na mɔgɔ t'a da dɔn bon an kɔni b'a deli se t'anw ye dabali t'anw ye an faso kanu banna an tɛ se k'an yɛrɛ maîtriser a k'a lajɛ a ka to ɲɛ k'an ye a ka to ɲɛ k'an ye quoi voilà a k'an ka dan yɔrɔ min na an bɛ dan ye an tɛ tɛmɛ yen kan parce que an ka faso kanu banna an ka sariya ka bonya k'an ka sariya ka bonya komi jamanabaw sariyaw bonyana bɛ cogo min a ka d'an ye mais an b'a ɲini a fɛ ala kama a ye ba de ta ye a y'a kɛ ni ko wɛrɛ t'a kɔfɛ ni ko foyi t'a kɔfɛ ne kɔni b'a a k'a lajɛ a ka kangari d'a ye k'a bila ka taa parce que an mago b'a la dɛ an mago bɛ ba de la ne yɛrɛ filɛ nin ala ye diɲɛ don o don da ne bɛ taa ba de ka video ɲini k'a lajɛ k'a lamɛn ça me donne des idées a b'a to n b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na voilà n'a fɔra ani minnu ye kelen ye olu b'a nɔfɛ k'u b'a faga a bɛ minnu dénoncer a bɛ minnu ka kumaw fɔ a bɛ minnu dénoncer a bɛ minnu ka kumaw fɔ olu b'a nɔfɛ k'u b'a faga n'a fɔra ko aya a bɛ k'o kɛ minnu fɛnɛ kama olu fɛnɛ ka tila k'a minɛ o kuma ka ca dɛ kuma ka ca o kuma ka ca aya o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ ko dugutigi kɔrɔ wulilen b'a deliko la ko dugutigi kɔrɔ y'a ka ICO bila ka taa dɔw ɲininka o dalakan na dugutigi kɔrɔ ala ni y'a ye ma kɛ Mali président ye o de kama ne ko n ko ala bɛ Mali fɛ wallahi tɛ kɛ ni Mali c'est-à-dire kun ni kuluba chaise da jolima de tun b'a bila a bɛ ne ni ala cɛ dugutigi kɔrɔ ni dugutigi kɔrɔ tun ye kuluba sɔrɔ c'est-à-dire dugutigi kɔrɔ tun bɛ fɛrɛ de ka maliyɛn bɛɛ faga k'u ban dugutigi kɔrɔ tun t'a bila diɲɛ kɔnɔ dugutigi kɔrɔ bɛ ka vrai visage jira maliyɛnw na wa n tɛ dugutigi kɔrɔ siɲɛ fɔlɔ nin ko in na dɛ n t'a siɲɛ fɔlɔ nin ko in na de y'a fɔ yan nɔ ko jamana fanga ko olu ka mɔgɔw to y'u ka kuma olu ka mɔgɔw to y'u ka kuma e b'a fɔ k'olu ka mɔgɔw to y'u ka kuma mais pourquoi e fɛnɛ tɛ mɔgɔw to y'u ka kuma n'a sɔrɔ foyi tɛ kuma ninnu na ko liberté d'expression n'a sɔrɔ liberté d'expression o tɛ minɛ o kuma cɛjugu fɔlɔ aw b'a fɔ u ka to y'u ka kuma parce que u bɛ kuma minnu fɔ u bɛ taa aw ka intérêt la o de ye aw ka taabolo ye n'aw ka intérêt attaquera bɛɛ a b'a fɔ ko liberté d'expression parce que a ka intérêt tɛ dɔwɛrɛ ye fanga lagosili ka nkalon da fanga la k'a lagosi ka sɔrɔdasiw lagosi ka jamana lagosi c'est-à-dire ka jamanadenw ka degun ta k'o kɛ ka jamanadenw su ka bila u ka ɲɛmɔgɔw la aw fɛ o de ye liberté d'expression ye o de ye liberté d'expression ye aw fɛ parce que o bɛ taa aw ka laɲini ka faveur la aw sago de ye fanga ka ben su ni tile sɔrɔdasiw ka taa ka bɔ yen aw ka segin ka na an tun bɛ kɔrɔlen min na k'an segin o la donc ni kuma min bɛ fɔ kuma min bɛ fɔ ka taa aw ka faveur la n'anw ko k'o tɛ fɔ o tɛ bɛn an ma a b'a fɔ ko an ko liberté d'expression ko liberté d'expression ko a tɛ na e tɛ se k'a fɔ ko munna ko faamaw bɛ mɔgɔw minɛ ka don kaso la e fɛnɛ ka tila ka taa mɔgɔw ɲini k'olu ɲininka u dalakan na k'olu kumana k'e b'olu don kaso la a différence ye jumɛn ye sisan a différence ye jumɛn ye e ni Mali gouvernement e yɛrɛ ka fɔli la i ka faama la aw différence ye jumɛn ye sisan
awo non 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 donc à partir d'aujourd'hui qu'on est manga foké bi machi afoko kuma ma mine mo la de kuma ma mine je machi la e bi tleka kuma bi ka kuma machi ma foko mo na ke kuma na ibi kuma mo no fo na te be an ma le de on de bi boki jabi nyota ibi tleka kuma bi ka kuma ma delika wole ki nyinga idala kana ah mais ebi na foko liberté d'expression ko ka mo ko tu ka kuma parce que bi kuma chejugu mo no fo abi te ka faveur la uri kama iba foko ko ka mo ko tu ka kuma oh bon ni chenye kuma mi fo o maja itulo la donc i ka isi obla ka to nyinga o dala kana duti koro aya atala jesa aga hine malion nati dokara de ay hine malion nati nini re ne be ndabo kuma bela kan sigi parce que e bi fe jamana ka gouverner chuma te se ka gouverner ti awo nunu e so rasu de kwa jamana mara chugo ni tatikili e bo nganga ni ke amani ke nganga ni ke amani ke uba ke chugo di c'est-à-dire ubi kata sram ninga c'est-à-dire mo mi kata koron fe aka objectifier koron fe lai e bi kata tlebi fe e ko fa ka bo koron fe ko ka tugu e ko adubita yoro mina e bi kata yoro mina ka foite donc atenyo konye abite nodi nine yere duti koron ne ben dabo kuma bela kansigi wallahi ha yere ko diplôme mi bolo ki bi wor mi soro la ki to soro anga ni feina mais c'est quoi le problème encore c'est quoi le problème inita ha ala ni heni fe foki koro ala ni heni fe foki koro mais inita ika blam na kono ha i fene ka mo to ka kuma ala akadi koro la kanat nete de wallahi na abena la teni kanat nedu akadi koro la kanat nete so rasu bisega eba foko dura mi ba to eba foko so rasu ka mo to yuka kuma ke o dura kele de fene ba to e fene ka mo to yuka kuma e fene ka mo to yuka kuma beka nga mo wele fona bora ela e manga mo wele parce que ne akle ereka e ka kereli ire mana liberté d'expression ereka kele liberté d'expression e fene te soko liberté d'expression kele bosh mo la de e fene bi mo to ka kuma de voilà ibanto nga kuma voilà ambi kuma de wallahi duguti ko nanti kuma foni banga an faso te kiske ki dadi ni ma kuma ma kiti kuma maybe kuma munu fa te be mo ma kwa parce que kuma munu do chie kuma ute ngani ya nyumanya kuma ute faso de nyumanya kuma ute c'est-à-dire malien kumi nyami chugo mina folo la utisa ka ketuni c'est-à-dire malien be non c'est-à-dire malien bi min do malabi mashita doala folo akumi se ka ko mununge o shiti se ka ketuni parce que be ya fam se ka fo min do jamana kumi ka boli chugo mi ka gouverner chugo mina an mi ka tasira munu fe munya be anya do ka fo antachien ju te fo ye politique moko anya do ka fo munya nga jamana chi sisa parce que au début moko kun kamana ganendo mais anya do an manga président accusé an manga dirigeant accusé ambi boku neni karsa kataka boy atise adesera atika barake bon anya do sisa mu balika barake voilà ni sorasu nun naleyi uma secreto jamana kolo ya befwani donc amba do munye chiei amba do munye galonye amba do minye jamana ka here amba do minye jamana ka toroye ni kongo kaba amba do mibi kono malien bitebidi anyeti sigi anyeti tugu machine c'est-à-dire machine se ka finir anya la ka sera ntongo fe tuguni voilà machine suko kanable machine suko kala o de ko so aka kuma nunu atita roshi français wari di français re daya fo koni yaye ko oluka la yinu te ka sabati ko parce que ko kuma law de be rizoka français na ma recrutement ke ka wari bo faso den jugu ni na folo che
ani fasoden jugu minnu sigiyɔrɔ bɛnna Worodugu ma u bɔra fasoden jugu u ni nafolo cɛ ka nafolo di fasoden jugu ma k'olu k'u kɔkɔ da anw kɔkɔ la n'aw ye ngalon min tigɛ donc ko k'u b'o don population kuma n'anw bɔra k'o ti tiɲɛ ye ka tiɲɛ fɔ k'u taa yɔrɔ fɔ k'u na yɔrɔ fɔ u b'an fa nɛni u b'an ba nɛni n'u ma min ma se k'a kɛ u bɛ mɔgɔ bila an na k'an fa nɛni k'an ba nɛni munna pour que an k'an da de ka bɔ réseau kan donc olu ka ngalon ka san sɔrɔ anw ka laɲini ye min ye n'o y'an ka jamana ka boli ko ɲuman na an ka jamana ka boli sira ɲuman kan an ka faamaw k'u ka baara kɛ pour que k'o bali anw bɔra nin bɛɛ kalama o de kosɔn fa nɛni man ta ba nɛni man ta diɲɛlatigɛ foyi man ta voilà et puis hali n'a fɔra k'an bɛ minɛ ka bila kaso la an tɛ boli fɛnɛ dɛ awɔ parce que an b'an ka jamana sariya fɛ an b'an ka jamana sariya bonya an b'an ka jamana sariya fɛ an b'an ka jamana sariya bonya voilà parce que ni jamanadenw y'a ye k'a fɔ ko anw minnu bi ka kuma jamana dirigebagaw ka faveur la an kɔkɔ dalen don fasoden juguw kɔkɔ la k'an ka jamana dirigeants dɛmɛ ko anw fililakaw minɛna ka don kaso la tɔw tɛ se k'a fɔ ko mun kɛra dɛ awɔ tɔw tɛ se k'a fɔ ko mun kɛra donc o kama anw tɛ foyi fɔ anw tɛ foyi fɔ ni fanga ye fɛn o fɛn kana an jɛlen bɛ n'a ye moi personnellement quand même ni fanga ye fɛn o fɛn kɛna ne jɛlen bɛ n'a ye voilà mɔgɔ tɛ se ka don sufɛ kundi na k'i tɛ jɛ i tulo fila kɔ jamais voilà ji min b'a bɛɛ bɛ fili donc nin damadɔni de tun bɛ n bolo k'a f'u ye ba de ni kangari kan ka da ye a ye kanga da ba de maliyɛn voilà mais k'a jira la k'a fɔ anw mago b'a la kɛlɛ kɔnɔ voilà don min na Mali kɔnɔ anw bɛɛ bɛ tunu a t'anw si mankan mɛn tuguni o don bɛ na wala bilahi parce que an ti kuma ko kuma ka d'an ye an ti kuma ko réseau ka d'an ye an ti kuma ko yɛrɛ jira ka d'an ye sinon dɔw b'u si ban ka kuma réseau kan olu t'i ye sabu ka da ka kuma réseau kan i ka ye kɔlɔlɔ baden b'a la diɲɛ bɛɛ b'i dɔn o fɛnɛ tɛ hɛrɛ ye mɔgɔ ma i y'a ye diɲɛ bɛɛ b'i dɔn o fɛnɛ tɛ hɛrɛ ye mɔgɔ ma mais a tɛ taa min kɔ o ye diyagoya de ye voilà a tɛ taa min kɔ o ye diyagoya de ye donc an bɛ Ala fo k'a barikada k'an ka tribunal fo k'an ka justice fo an ka Adama Kulubali an b'a fo dan tɛ foli min na ka tila k'a ɲini a fɛ lilahi wa rasuli k'a ka an mako to k'a ka an mako to voilà k'a ka an mako to an bɛ min na an yɛrɛw de b'a dɔn an bɛ min na ale bɛ caman da la dɛ mais an yɛrɛw de b'a dɔn donc aw minnu tun bɛ yan caman tɛ n bolo bi ka fɔ nin de bɛ n bolo ka fɔ a ye bi